be alamsa dun an ka zewasigi na alamsa ni dimakari olu ye don min ni farati b'a kɔnɔ kosɛbɛ o siratigɛla fɛn min n'o ye malajikɛla minnu bɛ kɛ alamsa don bɛɛ hakili to yɛrɛ la ka da ka siraba ka kasara a cayara kojugu wa ko dɔ de bɛna fara la fɛn tɛna bɔ a la o la bi alamsa ye denmisɛnninw k'u hakili to yɛrɛ la kɔɲɔko na siraw la. MINUSMA ka sɔrɔsi ɲɛmaa dɔ ko ale kɔni ka ale tun bɛ baara min na Mali la o kɔni nɔgɔyara o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ale ye sira ɲini kunu o sira ɲini kɛnɛ kan a da sera fɛn caman ma hali gɛlɛya min bɛ yen bi a ka kuma y'a jira kuma dɔ la k'a fɔ ko MINUSMA bɛ a d'a ma diɲɛ sirigɛnna ka tɔnba ka tiladenya la wa ni olu y'olu bila baara min na n'o sera danna o ka ɲi ka na kunaya bɔ ka sɔrɔ ka taa u ka kunaya bɔ kelen kɛ diɲɛ sirigɛnna tɔnba o yɔrɔ la o la ale y'a jɛ k'a fɔ u ka maa caman bɔnɛ n'a nin na Mali la yan ko o nakun ye min ye ka na malidenw lakanda ka tila ka ala k'an kisi ni jugu nana bi Mali kan o kunbɛn o kana se Mali ma cogo min o baara min tun dir'o ma ko ale kun nana o de kama wa ko waati min kun dilen b'ale ma o fana ko o sera dan na ka sanga Sogɛli Kokala Mayiga ale ye min fɔ o don k'a damina a ye min fɔ diɲɛ sirigɛnna tɔnba ka lajɛrɛ kɛnɛ kan kuma in ma bɛn faransi ma fiyewu u y'a fɔ kunu o fɔli min kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ parti politique dɔw olu kɔni fana wulila ko o kɔni Sogɛli Kokala Mayiga ye min fɔ ko olu kɔni fana tɛ sɔn o ma Zumana Nti Kulubali ni ale ye FM jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka maaw ye ani Asma Sumaworo Boye Mayiga ka maa dɔw o de y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min bɛ sen na bi ko olu fɛla tɛ hali lajɛrɛ min bɛna kɛ tile fila in na n'o ye lajɛrɛ min bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanadenw ka sigi hakili la jagabɔ assise nationale ko olu sen tɛna don a la ko u bɛ min fɛ kalafili fɔra k'a bila don min na n'o ye février kalo tile 27 ye ko a kana bɔ o la a bɛ bɔ da o da fɛ ko ka kɛ o la min ka fisa ko o de n'a ma k'o la ko olu fana tɛ sɔn lasigi min kuma fɔlen don n'o ye assise nationale de ko tɛna sen dɔw la wa kalafili ko kuma kɔni tɛ ko o tɛ sɔn bilen Sogɛli Kokala Mayiga ka baara bolodalen fɛn fɛn bɛ yen k'o tɛ sɔn o ma. Vérificateur général lasigi dɔ kɛra ye kun na sini lasigi min bɛ tali kɛ atelier sur la sanction disciplinaire baarakɛlaw u n'u ka ɲɛmaaw cɛla kibaruya olu don an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko baarakɛyɔrɔ la gɛlɛya mana maa sɔrɔ a kan ka kɛ cogo min na o da sera a bɛɛ ma ko n'i y'a ye ko in taara ka taa n'a ye vérificateur général ka yɔrɔ la ko maa caman de taara plaigner maa dɔw taara plaigner vérificateur général fɛ yen maa minnu n'u suspendra o t'u suspend kun dɔn u ka baaradaw la tuma bɛɛ u bɛ suspend ten dɔw yɛrɛ gɛnna u ka baaradaw la u t'u gɛn kun dɔn o de la ko taabolo dɔ bɛ o ko bɛɛ lajɛlen na Mali sariya ye min fɔ sani ka maa ɲangi k'a gɛn walima ka gɛnni yɛrɛ ko bɛ kɛ tuma o tuma o y'a sɔrɔ i tɛmɛna sira bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɔrɔ k'a gɛn misali la o ye a yira fɔlɔ a bɛ fɔlɔ fɛn min ma o ye kangalimada ye avertissement o avertissement n'o banna u b'a fɔ min ma ko blâme ni o ye ka kangalimada laban k'a ye ko o bɛ kɛ n'o o banna ko i bɛ suspend k'i ɲangi k'i gulon k'a yira k'a fɔ ko u tɛmɛna nin bɛɛ fɛ o sɔrɔla ka a nana ye k'a fɔ min bɛ ka jalakili bɛ nɔfɛ fɛn ma b'o la ko o bɛ suspend waati kunkurunin o waati cayalenba man ka tɛmɛ tile dama kan o la ko n'a bɔra o la fɛn min bɛ se gɛnni yɛrɛ ma o gɛnni tɛ se ka k'a bala n'i ma tɛmɛ inspection de travail fɛ walasa olu ka kunnafoni jɔnjɔn di i ma wa ko maa caman fana taara retraite la o ɲɛmaaw de y'a to n'u sɛgɛ y'u sɔrɔ retraite daminɛw la misali la ko baarakɛla ni i ye garisɛgɛ sɔrɔ i bɛ ka baara kɛ fo ka taa retraite la ka d'a kan ko retraite ye garisɛgɛ ko de ye o la ko o kɔsɔn ni maa min taa retraite la san min o bɛ kalo 3 di a tigi ma a ka baarakɛla ɲɛmaa b'a fɔ a ye k'a fɔ i labɛn k'a dɛmɛ kokura k'a ka papier bɛɛ lajɛlen labɛn yanni baara bila cɛ n'o ye a kan ka taa retraite la don min ko a nana ye k'a fɔ caman bɛ yen olu b'a to nin cogo in na fo ka taa se fɛn min ni o ye retraite waati ma fɛn tɛ f'u ye
dɔw bɛ fana ko olu bɛɛ mɛ u ka baarakɛdaw la n'a fɔra ko ka yɛlɛma don a la n'o ye invitation ye ko bɛ ko olu ma kabako ye o y'a sɔrɔ k'i bɛ karikansiɲɛ kɛ don min nin bɛɛ lajɛlen bɛ f'i ɲɛna a kan ka kɛ kɛcogo min na maladɔnniya k'a fɔ nin lajɛlen kɛra vérificateur général ale ka yɔrɔ la kunasini Mamadu Tesuge n'ale ye ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma ale y'a jira k'a fɔ kunnafoni bɛna di bɛɛ ma nin ko in na Mali la ko Mali baarada gɛlɛya fɔlɔ min b'a la o de ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye wa ko ni maa minnu ye nin waleya minnu kɛ sariya ye min fɔ walima a tigilamɔgɔw ni hakɛ min kɛra ko da bɛna don a bɛɛ lajɛlen na misali la dossier caman bɛ vérificateur général fɛ yen o dossier dɔ ye a ye minnu suspend a mɛnna n'u y'u ka hakɛ ɲini dɔw kɔni ko de n'a y'a sɔrɔ u jo b'a la a fɔra banna n'u jo t'a la ko cogo bɛɛ lajɛlen na o ni min ka kan ko k'a d'u ma o la Mamadu Tesuge ye nin kunnafoni di k'a yira k'a fɔ welewelema da bɛɛ kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma u ka nin yɔrɔ kɔlɔsi kosɛbɛ ka da kan Mali baarakɛlaw ka hakɛw o de don. Makuma Gabriel Konate n'ale ye CNT o maa ye ni min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma ka sanga colonel Assimi Goïta ale ye projet min boloda n'o y'a ye k'a fɔ lakɔliso kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a a caman tiɲɛna ka segin a bɛɛ kan Makuma Gabriel Konate ale min ye commission éducation président ye ale taara ɲɛ da baarakɛyɔrɔ ninnu kan k'u taara sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ halisa yurugu ko kelen min ni maaw bɛ ka minɛ o nɔfɛ ko dɔw tɛ se ka dabila o la ko wari dira dɔw ma kɛcogo ma ɲɛ olu kɔni min nana k'u don kaso la o la ko taara se yɔrɔ min na laban in na tiɲɛ na ko baaraw taabolo ka ɲi wa ko kalanko i n'a fɔ minisiri muso madame le ministre y'a fɔ cogo min na ko ni ala ma ko wɛrɛ kɛ ɲinan kala wuli ko bɛ kɛ nɔvɛmburu kalo tile fɔlɔ ko ni kalan wulila nɔvɛmburu kalo tile fɔlɔ ntɛnɛn don dɔ don ko o la fɛn min n'o trimestre fɔlɔ o bɛ kɛ décembre kalo labanw la ɲinan congé tɛ tɛmɛ tile damalama tile 4 tile 5 bɔɲɔgɔnko kan a b'a ladɔnniya k'a fɔ laseli kɛra kunungo tuma min na Makuma Gabriel Konate ale tun bɛ taama la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na l'Itako gourmand o dɔ bɛ Mali la dɔ bɛ Burkina Faso dɔ yɛrɛ bɛ Niger olu nana ka na hakilina jagabɔ kɛ Union européenne o y'i jɔ ni a baaraw bɛɛ lajɛlen kungo ye o y'a jira k'a fɔ jamana ninnu tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na cogo min na l'Itako gourmand ko a ko bɛ cogo min na bi hakilina jagabɔ kan ka k'a kan ka d'a kan ko nafasɔrɔyɔrɔba don wa a bɛ kɛ sababu ye ka jamana saba in kolonso ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka gɛlɛya min b'u kan bi ko ni da ma don gɛlɛyaw la ka fɛɛrɛ tigɛ a la a ka ca Ala fɛ ko a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye don dɔ min bɛ gɛlɛya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o siratigɛ la o ye lajɛrɛba kɛ kununko ka sanga nin baara ninnu ma. Kɔrɔbarikaw fɛ yen Kouadio Konan Bertin ale ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛlɛ banni kama Kɔrɔbarikaw fɛ yen nɔ o kɛlɛ ban in o minisiri kofɔlen ko Jalaki b'a nɔfɛ bi kosɛbɛ ka d'a kan ko ale avril kalo tɛmɛnen a ye muso dɔ jagoya Camerounais dɔ a bɛ bɔ Cameroun jamana kan dɔnkilidala yɛrɛ fana don ko o taara ɲɔgɔn sɔrɔ a y'o wele ka taa Divo wa k'a taara cɛnimusoya jagoya n'o ye Divo a ma bɛn muso in ma a bɛ waati jan bɔ a kuma bɛ sen n'a réseaux sociaux sanfɛ a ma ɲa min kɔ muso ale ye plainte ladon Kouadio Konan Bertin kama o plainte ladon fana kɛra sababu ye Kouadio Konan Bertin ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛ ka kalonw de ta ka da ale la ka d'a kan ko don ko min ni ko namaralenba wa ko ale yɛrɛ sigalen t'a la kɛrɛfɛmaaw de y'o fɔ ko ni politique yɛrɛ tɛgɛ don nin ko in na ka d'a kan ko tuma min na kalafili tɛmɛnen ko PDC ma don ale de fana bɔra PDC la k'a ka candidature don hali n'a sɔrɔ a ma bɛrɛ sɔrɔ ko nka o yali ko politique tɛgɛ don ko de jukɔrɔ wa walasa k'a tɔgɔ tiɲɛ walima ka kungo dɔ las'a ma ka minisiri so kofɔlen in na. Burkina Faso kunungo dugu min b'a fɔ ko Som sɔrɔdasi maa 5 bɔɲɔgɔnko u bɔnna ni na kokura kunu tuma min na n'u tun bɛ taama la k'u tun bɛ mobili kɔnɔ mobili taara yɛrɛ mugujugu sanfɛ o pɛrɛnna o pɛrɛn kɛra sababu ye ni sɔrɔdasi maa 5 bɔɲɔgɔnko tora o yɔrɔ kofɔlen la Som o kɛra kunu. Kais Saied Tunisikaw ka jamana ɲɛma a ye premier ministre suganti kunu o premier ministre kofɔlen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra o sugantilen kɛra sababu ye ni kuma caman tun bɛ yen ko n'u tun sigilen bɛ ka gouvernement kɔnɔ ko na kɛ sababu ye ni ka fɛɛrɛba sɔrɔ gouvernement ka kow la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ muso kofɔlen talen filɛ nin ka kɛ premier ministre ye a si bɛ bi san 60 ani san 3 maa kalannenba don a ye yɔrɔ caman kɛ kalan na
wa ko a dira ma ka da n'a ka kodɔn a n'a ka faamuyaliba kan nka musow ka kɛ prémisse fana ko nin fana siɲɛ fɔlɔ de Tunisie o jamana kan. wulu kinda walima wulu fatɔ kinda ye balawuba ye diɲɛ kɔnɔ ko salongo maa min bɔnnen n'a ni na la tari jɔ maa ba 50 a n'a kunkan fɛnna wulu kinda la. an b'a ladɔnniya k'a fɔ wulu min bɛ yen ni bana b'a la n'a ye adamaden kin ko i hakili bɛ yɛlɛma ka kɛ wulu ta ye i fɛla ko bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛma ka kɛ wulu ta ye fo ni a nana kɛ ɲɛda dɔrɔn ye o la ko a nana ye k'a fɔ wulu kinda fɛn do fɛn min n'a ka jugu kosɛbɛ wala ko diɲɛ sirigɛnna tɔnba olu de ye wulikajɔ kɛ ka welewelema da kɛ wulu bɛ jɔn o jɔn wolo i jija i k'i ka wulu pikiri kɛ i ka wulu la ko n'o tɛ ko ni a kɛra maa ma sababu ye wulu tɛ dɛ ko e de kɛra o tigi sababu ye o siratigɛ la ko a ko bɛ ka kɛ kɛrɛfɛbila ye kosɛbɛ o y'a sɔrɔ ko ni wulu bɛ jɔn o jɔn bolo i jija i ka pikiri k'i ka wulu la o don ko Mamutu Tarawele n'ale maa ye min bɛ an fɛ yan Zegwa ni vétérinaire don a ye welewele da o don ko wulu bɛ maa ma bolo sabali kɛ n'i ka wulu ka sɔgɔli kɛ ka d'a kan ko dɔrɔmɛ 1 tɛ bɔ a la wa n'i nana o de ka fisa n'o tɛ wulu kɔni ye fɛn juguba ye an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ fɛn ɲuman don an bɛ waati min na komi sisan. Faransikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Florence Parly ne y'ale ye Faransi minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔdasiw ka lahalaw ma ale tun ye maa welelen kunun ko Sena olu ka lajɛrɛ kɛnɛ kan o kɔngɛrɛ min n'o kɛra kunun an b'a ladɔnniya k'a fɔ Sena maaw u ye ɲininkali caman kɛ Florence Parly la o kuma kelen nana o jaabi misali la ko Mali kɛlen bɛ k'i bolo manabɔ Wagner o nɔfɛ yali ko o bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na ani ko Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ye kunnafoni min di o don diɲɛ sirigɛnna ni bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ k'a kɛra Mali ye kojugu Faransi ma yali ko Florence Parly bɛ se ka mun fɔ nin ko in na n b'a ladɔnniya k'a fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni Mali kɔni ye Ala minɛ ka na ni Wagner ye Mali la yan ko o b'a jira k'a fɔ Mali sen tɛ nanzarala ko Faransi la tugun ko o kɔrɔ ko Mali sen tɛ dɛmɛbaga fɛn fɛn n'o bɛ Mali la ko Mali sen tɛ o si la tugun an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka fara o bɛɛ kan ko n'i ye Wagner kɔni wele ka na o kɔrɔ ko i nana kɛlɛ kɛ Birisa Ɲami de ye n'i ma kunnaja i hakili la k'a fɔ i bɛ nafa fɛn fɛn sɔrɔ la k'i tɛna na nafa sɔrɔ a la ko nka ko Dr Sogɛl Kokala Mayiga ka kuma in tiɲɛ yɛrɛ la k'a digira ale Florence Parly la kosɛbɛ ka d'a kan ko nin fɔra don min ka dugu jɛ Sogɛl Kokala Mayiga ka kuma la ko o don bɛ Faransi maa dɔ Faransi sɔrɔdasi dɔ k'o bɔnɛ n'a nin na wa o tasibila n'o suturali o yɛrɛ kɛra kunun Sena sɔrɔla ka nin muso kofɔlen wele n'o ye Florence Parly ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɔni ye lɛtiri sɛbɛn Faransi ka lasigiden min bɛ Mali la ale ye bataki sɛbɛn ka taa di Sogɛl Kokala Mayiga ani colonel Assimi Goïta ma ko kuma min fɔra o don o ka tiɲɛ fɔ Faransikaw ye yali o ni Faransi ka taabolo bɛna kɛ cogo jumɛn na sisan politiki nasira lakana nasira adamadenya nasira fɛn fɛn n'a bɛ Faransi ani Mali cɛ ko Mali gouvernement Sogɛl Kokala Mayiga ale ni colonel Assimi Goïta ko olu ka jija ka o ɲɛfɔ ka ɲɛ walasa olu bɛna se k'u taabolo dɔn ko kɔni bɛ min fɔ ka jɛya o y'a ye k'a fɔ de n'a sɔrɔ Wagner bɛ na Mali la ko k'a fɔ de Wagner bɛ na ko olu ni Wagner ka kɛ sigiɲɔgɔn ye ko kuma kɔni t'a la wa ko kuma de filɛ nin ye k'u fana sigilen bɛ ka jaabi min u ye lettre min sɛbɛn ka di Dr Sogɛl Kokala Mayiga ma ale ni colonel Assimi Goïta ko Faransi jamana ɲɛmaaw sigilen bɛ ka o jaabi o kɔnɔ. An bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn bi ye alamisa ye bi an ka hakili to sirabakan fɛnw la ka da kan furusiri minnu bɛ yen o bɛ kɛ sababuba ye ka ni gɛlɛya ye waati n'a a nataw la an bɛ ɲɔgɔn bila yan ka foli kura ko ɲɛsin aw ma ka f'a ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ di a ko an bɛ waati la o ka to bɛ nin kan Sala Mamadu.